Ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la in fashion couture n'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In fashion k'aw ye togo ɲɛ. In fashion ni aw mago bɛ qualité la. In fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV News filɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbagaw ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosi la min ye an ka ɲɛmaaso ye sa an y'a kanu k'a fɔ an ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka an da don min ye an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bamayɛlɛmaw ye todunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen na an dan b'a la k'a fɔ maa kunnafonilen o ye suba ye o hukumu kɔnɔ sa ladala min ye Amadu Jalo ale bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la yan nɔ sa ka se ka da don gafew la ka walanwala bisa aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye kalanden Amadu Tolo ne bɛ n wakili don gafew la bari nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa an b'a fɔ maa kelen ko o man di o hukumu kɔnɔ sa min ye radio fan fɛ bi an ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Bubakari Tarawele Grand bɛ ale bɛ yen nɔ ka se ka an kumakanw ka olu cari o tagabolo kelen in kɔnɔ télé fan fɛ min ye Augustin Echubehi Lamine Kulibali ka na se Yusuf Sangare ma an ma ɲina Musa Ayidara kɔ ani Salimata Ouedraogo ko ni maaw bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la yaasa a ka se ka an ka jaw sɔrɔ an y'a fɔ maa kelen ko o man di o de kama min ye Joliba TV News ani Joliba FM su fara tile kan an bɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen sabati baara bɛɛ lajɛlen ka bonya ta k'a di an ka ɲɛmaaw ma olu ka kɔlɔsili kɔnɔna la an y'o de fɔ gafew an tɛna bila dagirinda la koyi k'a sababuya kɛ gafew bɔra bi gafe minnu ni olu bɛna don aw garisigɛ la sa min ye Nouvelle Horizon ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ Soir de Bamako an bɛ an da don a la sa les challengeurs ale fana bɔra bi an b'an da don u ka waleyaw la ka se ka a ɲɛfɔ an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ ni min ye Nouvelle Horizon na ale ka bi bɔli kɔnɔna la sa a y'a da don kumasen fila la kumasen fila min ni an bɛna a fɛsɛfɛsɛ a ka kuma fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko jɛkulu min n'a bɛ wele ko appel du 20 février ko olu y'a yira sa ni olu bɛ wulikajɔ la don tɛmɛnlenw kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bisa ko olu ni min ye Imam Mamudu Diko ale ka jɛkulu sa n'o ye semansi ye olu jɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a yira sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la u bɛna wulikajɔ belebeleba kɛ i n'a fɔ Nouvelle Horizon a fɔ cogoya min na sa an b'an da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ i ye Nouvelle Horizon a ka bi bɔli la a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu min ni o bɛ wele ko appel du 20 février ko o jɛkulu maaw ni u jukɔrɔma dondolen don kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi ni semansi ye sa n'o ye jɛkulu ye min bɛ Imam Mamudu Diko ale ko fɔ sa ko u y'a yira sa k'a fɔ ko u ka jɛkulu fila in sa don nataw kɔnɔna la k'u bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔ dɔw ka o sabati ko nin ŋaniya min ni o kɛra sa o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi k'u y'a yira sa i n'a fɔ Nouvelle Horizon a b'a fɔ la cogoya min na sa ko min ye jɛkulu in yɛrɛ ye sa ko a sigira sen kan min ye tɛnɛn février kalo o dɔ tile 20 o de kama a tɔgɔ yɛrɛ ko a kɛra appel du 20 février u ka wulikajɔw yɛrɛ kɔnɔna la sa ko ni u ka jɛkulu jateminɛ kalo min ye jɛkulu 15 ka na se parti politiques fo ka na se regroupement ma sa ko o de fara bɛ ɲɔgɔn kan ni jɛkulu belebeleba in kɔnɔna la o wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la sa ko u y'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka na se min ye semansi n'o ye Imam Mamudu Diko ale ka jɛkulu o ma k'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ dɔ bɛ u bolo don nataw kɔnɔna la sa u b'a fɛ wulikajɔ minnu ni jɛkulu fila u ka jɛ ka a baaraw kɛ u selen kɛnɛ kɔnɔ sa ko min ye Imam Mamudu Diko i n'a fɔ Nouvelle Horizon b'a fɔ la cogoya min na sa ale n'a ka jɛkulu fana sa ko u bɔra ka min ye appel du 20 février maaw ka u bisimila o bisimilaliw kɔnɔna la foliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa ko u ye u ka ŋaniya bɔ ka bin koyi ko y'a yira min ye Imam Mamudu Diko a n'a ka jɛkulu la semansi sa ko don nataw kɔnɔna la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye wulikajɔ dɔ ye sa o bɛ u bolo wulikajɔ min kɔnɔna la n'u y'a yira k'a fɔ ko u b'a
fɛ ka bɔ ka u ka dusumakasi ka o yira taamasen fɛ taamasen min kɔnɔna la n'u bɛna yira sa k'a fɔ ko tagabolo dɔw ni tagabolo dɔw bɛ min ye camancɛ fanga okumu kɔnɔna la sa ko o tɛ olu ka kuntilenna ye o hakilina min ni u y'o fɔ sa ko a tɛ kɛ cogo si la ni u ma gɛrɛ min ye Imam Mamudu Diko a n'a ka jɛkulu n'o ye o semansili i n'a fɔ Nouvelle Horizon bɛ k'a fɔ cogoya min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa a bonya k'a ta k'a digi min ye Imam Mamudu Diko a n'a ka jɛkulu ma ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in ye sa maa min ni ale tun bɛ jɛkulu in yɛrɛ ɲɛfɛ ni o y'u ka ɲɛmɔgɔba dɔ ye sa n'u ka coordinateur par intérim ye ko u tɛ maa wɛrɛ ye koyi Alu Badara Sako don Alu Badara Sako min ko ni a dɔnnen don jɛkulu in kɔnɔna la a bɛ waati jan bɔ ko ale de tun bɛ jɛkulu yɛrɛ ɲɛfɛ u ka nin wulikajɔ la u ni Imam Mamudu Diko ni semansi maaw u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la ko nin baara in bɛɛ lajɛlen u y'a sabati min ye octobre kalo in tile 24 san 2023 ko nɛgɛ kaɲa 15 waati i n'a fɔ Nouvelle Horizon b'a fɔla cogoya min na ko ka kɛɲɛ ni min ye olu Nouvelle Horizon yɛrɛ olu ka laseliw la ka kɛɲɛ ni min ye u ka sɔmiw na ka kɛɲɛ ni min ye u ka kibaruyaw sɔrɔ cogow la sa ko u y'a ye k'a fɔ ko min ye kibaruya in dilen Imam Mamudu Diko ma kaban a ka jaabi ko o ma kɔnɔli kɛ koyi k'a sababuya kɛ ko a y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ kɔnɔna la u ye bɛn ni kelenya min ni u b'o kofɔ ko ale ka jɛkulu ka tagabolo bɛɛ lajɛlen n'o ye semansi ye sa k'u ka jɛkulu u ka tagabolo bɛɛ lajɛlen ye nin ko de ye ko ni nin bonya taara min ye nin jɛkulu in fɛ n'o ye appel du 20 février ka ɲɛsin semansi ma ko ale b'a fɔ ko Imam Mamudu Diko tɛ bari semansi de don ko o tagabolo kelen in kɔnɔ ko a bɛ don bonya in kɔrɔ k'a yira min ye appel du 20 février maaw la sa k'a fɔ ko siga t'a la k'a fɔ u bɛ laɲini min kɛla min ye semansi ye ale ni appel du 20 février u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin taama in ka o boloda ko a jɛra n'a ye bi a jɛra n'a ye sini wa don nataw kɔnɔna la sa ko a kana bali maa la i n'a fɔ gafe y'a fɔ cogoya min na sa ni nin jɛkulu filaw ni u ye taama boloda ɲɔgɔn fɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa da nana don wulikajɔ dɔw la k'u y'a yira sa k'a fɔ min ye Imam Mamudu Diko ye a yɛrɛ ye i damasiyɛn ko k'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi n'i ye yelenkow jateminɛ ka kurankow jateminɛ ko gɛlɛya caman bɛ yen nɔ dunkafa tagabolow kɔnɔna la ko gɛlɛya caman bɛ yen nɔ ko o baara minnu ni o baara minnu bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi a ti bɛn cogo si la jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka to sigilen tɛ ko ni appel du 20 février maaw ye wele bila ale ma a n'a ka jɛkulu n'o ye semansi ye sa k'a yira k'a fɔ k'u bɛna taama boloda taama min kɔnɔna la n'u bɛna u ka dusumakasi yira ale jɛra n'a ye bi a jɛra n'a ye sini wa ko a bɛ don u jukɔrɔma dondoli o hakilina kɔrɔ fasiri min ye Dɛnba Kɔnte ale ka fasiri don an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la an bi to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya belebeleba la ko ye o ti dɔwɛrɛ ye a y'a yira sa k'a fɔ i n'a fɔ Imam Mamudu Diko a tun ye kuma fɔ cogoya min na sa a da sera min ye kurantigɛkow tagabolow ma awɔ o fasiri kelen in kɔnɔ sa min ye Nouvelle Horizon ye bi u da bɛ min ye kurantigɛ waleyaw la ko ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye minisiri min ni ale bɛ kurankow bɛɛ lajɛlen kunna sa n'o ye Bintu Kamara ye ko ale y'a yira a ka bɔli kɔnɔna la k'a fɔ ka kɛrɛnkɛrɛn ko min ye kunkolo dɔw ye ko olu bɛna bɔ ka bin koyi awɔ ko kurantigɛ a okumu kɔnɔna a barika boyan bɛ an bɛ don min na i ko bi fo k'a fɔ k'a barika boyan bɛ i n'a fɔ min ye Nouvelle Horizon a ka bi bɔli la a kɛn bɛ k'a fɔ cogoya min na a ko nin kibaruya min ni minisiri y'a bɔ ka bin sa k'a sɔrɔla sira dɔ fɛ sira min ni minisiri dɔgɔkun in kɔnɔna la sa ko a bɔra an ka jasiranin dɔ fɛ jasira min ni an tɛna an da lase a tɔgɔ ma bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama ko o okumu kɔnɔna de la sa ko min ye minisiri Bintu Kamara ye sa ko a ye laseli dɔw kɛ a k'a y'a yira a yɛrɛ ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a fɔ ko wulikajɔ caman bɛ yen nɔ minnu ni olu sabatira yanni ale yɛrɛ ka kɛ minisiri ye ko minisiri minnu ni ale sigira olu nɔ la ko u ye wulikajɔ caman de sabati min ye kuranko o tagabolo kɔnɔna la ko halisa kuranko bɛ bisi basa min na Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la faba kɔnɔ Bamakɔ ko ale yɛrɛ min ye minisiri in ye sa ko faamuyacogo fansi ko o tɛ a ko kɔnɔna la a y'i da lase musakako ma koyi k'a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye janvier kalo o tile fɔlɔ san 2023 k'a ta o la ka na se septembre o tile 30 san 2023 ko n'i y'o jate minɛ k'a fɔ ko wari min ni o donna kuranko tagabolo kɔnɔna la yaasa caman bɛ se ka bɔ min ye maaw ka kurantigɛ tagabolo kɔnɔna la ko o bɛ t'i jɔ sefa wari bahirika caman na ko miliyari caman de donna o da fɛ o hakilina min ko ni o kɛra don tɛmɛnlenw kɔnɔna la k'a tɛ se ka faamu i n'a fɔ minisiri bɛ k'a fɔ Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli la cogoya minnu na ko a tɛ se ka faamu cogo si la a ka fɔ ko halisa ko kuranko ko o ye bisi basa ye Mali jamana kɔnɔna la o hakilina de la sa ko minisiri y'a yira k'a fɔ ko wagati ni wagati ko danaya bɛ ta ka da maaw kan ale tɛna maa tɔgɔ fɔ nin kɛnɛ in kan ko
bari ko danaya dara maa minnu kan don tɛmɛlenw kɔnɔna la kɛwale ni kɛwale minnu ni olu tɛmɛna kuranko tagabolo kɔnɔna la fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma ko o de kan ka lajɛya kosɛbɛ ko parti ko t'o la jɛkulu ko t'o la i n'a fɔ gafe y'a fɔ cogoya min na ko min ye nanzarakan na ko fotifu olu kan ka ɲini k'u dɔn ka u labɔ kɛnɛ kan wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la mun de kɛra yaasa jamana ɲɛmaaw bɛ se ka bɔ o kalama fɛɛrɛ jumɛn ni fɛɛrɛ jumɛnw fana bɛ yen ni olu kan ka sigi ko minisiri i da la don nin kuma fana la koyi a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a ko ni joli dɔnna ka ban a furakɛli o man kan ka gɛlɛya o hakilina de kɔnɔna la sa k'a ko ale yɛrɛbakun kɔni an bɛ don min na i ko bi n'a y'a fɔ yɔrɔnin kelen k'a fɔ ko fɛɛrɛ ye nin de ye yaasa kurantigɛ ka ban ko a ma fɛn fɔ ko k'a sababu kɛ ko kurantigɛ bɛ hakɛ min na bi maliyɛnden bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko min ye ale minisiri ye madame Bintu Kamara ko minisiri de don minisiri min ni a bɛ yelenkow ni kurankow bɛɛ lajɛlen kunna Mali la ko a y'a yira sa a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la ko kurantigɛ ninnu ko a sen bɛ hakɛ min ma yɔrɔnin kelen k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ dɔ ye ko o de bɛ ale bolo a ko la ko ayi ko bari jateminɛw de bɛ ka kɛ jateminɛ minnu kɔnɔna la sa n'u bɛna lajɛ fɛɛrɛ jumɛn ni fɛɛrɛ jumɛnw bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ minnu sigi yaasa caman bɛ se ka bɔ kurantigɛ la ko minisiri ale ka ɲɛfɔli kɔnɔna la k'a y'a yira ko min ye nettoyage belebeleba ye n'o ye ka ko lajɛya ko EDMSA kɔnɔna la ko siga t'a la koyi gafe yɛrɛ kɛn bɛ ka sugandi k'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko nanzarakan yɛrɛ la an b'a fɔ ko kuma gɛlɛnba don awɔ ko min ye EDM agent ye ko a nanzarakan na a bɛ fɔle ko agent véreux o tɛ dɔwɛrɛ ye ko gɛlɛya belebeleba wagati bɛɛ lajɛlen na n'i y'a jateminɛ ko o agent ninnu yɛrɛ de b'o ta min ye EDM baarakɛlaw yɛrɛ ye ko n'i y'u sen bɔ nin gɛlɛya ninnu na ko caman b'i dɛn an ka fɔlen tɛ dɛ Nouvelle Horizon a b'a ka bi bɔli kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ min ni minisiri bɛ a kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi k'a ko min ye société min n'o ye EDMSA ye n'o bɛ Mali kuranko bɛɛ lajɛlen kunna k'a tɛ se ka faamu cogo si la ko don tɛmɛnlenw na ko min ye sefa wari miliyari caman ko jamana ɲɛmaaw y'o ta k'o dɔnɔ kuranko tagabolo kɔnɔna la k'a tɛ se ka faamu an bɛ don min na i ko bi a ka fɔ halisa ko kuranko ko o ma ɲɛ sɔrɔ kuranko kɛn bɛ zanni kelen kelen ye ko waati dɔw yɛrɛ kɔnɔ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ale yɛrɛ minisiri ko k'a bɛ seereya kan koyi awɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ko o kuranko yɛrɛ sɔrɔli ko gɛlɛya ko dan don ko sefa wari miliyari n'i y'a ye a b'a da donna a kɔnɔna la k'a fɔ ko caman ko sefa wari miliyari 20 a n'a kunkanfɛn don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko o de taara ka don nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen dafɛ k'an bɛ don min na i ko bi ko n'i ye baara ninnu jate minɛ ko i b'a ye k'a fɔ ko musaka in ma se a seyɔrɔ de la wa mun de don mun de kɛra a ko kɔnɔna la ko ale tɛ ala ye k'o dɔn bari fɛsɛfɛsɛ la ko sefa wari miliyari 20 ni o taara ka don a donni kama kuranko tagabolo kɔnɔna la k'ale tɛ se k'a faamu cogo si la ale min ye minisiri yɛrɛ ye k'a fɔ ko halisa dɔ de farala kurantigɛ kan dɔ de farala kuranko gɛlɛya kan fɛn ma bɔ a la k'o ye fɛɛrɛ tagabolo ye tagabolo min ni ale b'a fɛ o de ka lajɛya k'a ɲɛdɔn waleya jumɛn ni waleya jumɛnw nana ni nin ko ye mun de kɛra a kɔnɔ mun ma k'a kɔnɔ ko o tagabolo kelen in kɔnɔ i n'a fɔ gafe ye Nouvelle Horizon a b'a fɔ la cogoya min na ko minisiri ko a dan bɛ fɛn kelen kɔni na maa o maa ko ni o tɔgɔ ye bɛ nin ko kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko min ye gɛlɛya waleyaw ye suɲɛli waleyaw ani waleya wɛrɛw min ye EDM maa ye o min tɛ EDM maa ye o n'i tɔgɔ kɔni yera a ko kɔnɔna la k'i bi bila min ye bɔgɔ jeninen sira kan ko k'a sababu kɛ jamana ka musaka o de taara ka don nin kow la k'a ko n'i y'a jateminɛ ko délestage minnu bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi o tɛ dɔwɛrɛ ko ye kurantigɛ zanni kelen kelen minnu ni olu bɛ yen nɔ ko an bɛ don min na i ko bi a tɛ se ka faamu ko o ka baara ninnu ka kɛ an bɛ don min na i ko bi Bamako o tagabolo kelen in na ko minisiri ko bari a ka nin ɲɛfɔli in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a bɛ wele de bila min ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma koyi awɔ ko baara min ni o bɛ ale bolo ko baara de don baara min yɛrɛ ko n'a bɛ wele ko chantier herculien o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko baara gɛlɛnba don baara gɛlɛn min ni ale kelen fanga tɛ se a la bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni baara ninnu tagabolo ye k'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ ka sigi bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na yaasa min ye kurantigɛ kojugu in ye a bɛ se ka ban pepewu cogo min ko dɔ ka bɔ a la tɛ dɛ a ka se ka ban cogo min na bari ale bɛ k'a fɔli min kɛ ko a fɛɛrɛ tɛ ale bolo o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ jija ani cɛsiri min ni jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ko kan ka k'o ta ko hali a kɛn bɛ ka gɔri turu a kan ko hali EDM baarakɛlaw yɛrɛ kɛ awɔ
ko ka se ka lajɛya yaasa don nataw kɔnɔna la kuranko min ni an da b'a kuma la a ka kɛ barosen an bolo k'a fɔ o san nin baara in kɛra tan nin baara in kɛra tan a kana na kɛ waati min ni o bɛna sinsin i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na Suwaidu Tarawele ale ka fasiri don fasiri min n'an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bi bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako ale fana bɔra bi a da bɛ waleya fila la waleya fila min ni an kɛmɛ k'an tɛnku o kan koyi a da bɛ waleya fɔlɔ mun na sa an b'a fɔ n ko o ye gɛlɛya belebeleba ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min n'a bɛ wele ko Gourmara Rouge ko gɛlɛya belebeleba taara yen nɔ sa kulunboli ko o hakilina kɔnɔna la o gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko min ye maajuguw ye sa k'a bɛ n'a fɔ ko olu de ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min n'a kɛra Gourmara Rouge yɛrɛ kɔnɔna la ka ɲɛsin ko ni sanfɛ kɛlɛ ni o banna maajuguw fan fɛ min ye gere sanfɛla k'o kɛlɛ ban maajuguw fan fɛ i n'a fɔ Soir de Bamako bɛ k'a fɔ cogoya min na sa k'a bɛ n'a fɔ maajuguw min ye Gourmara Rouge kɔni kɔnɔna ye Tɔnbɔkutu mara la sa ko u y'u yɛlɛma bolo kura dɔ ta yɛlɛma bolo kura min ko ni a kɛra tiɲɛli caman ye ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye bateau minnu ni olu bɛ kulu ninnu minnu n'u bɛ boli ji sanfɛ Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna la ko maajuguw ye wulikajɔ dɔ ta tarata tɛmɛlen ka ɲɛsin o waleyaw ma tarata min n'o ye octobre kalo o tile 24 san 2023 ka kɛɲɛ ni Soir de Bamako ale ka ɲɛfɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna la ko nin baara in kɛra yen nɔ de u ka yɔrɔ min sigida min ko n'a bɛ wele ko Arbichi an tɛ gɔri turu tɔgɔ in kan k'a sababuya kɛ an t'a dɔn o kɔnɔna la sa ko min ye Tɔnbɔkutu yɛrɛ kɔnɔna la batira yen nɔ ko a kɛra maajuguw fɛ ka ɲɛsin wulikajɔ dɔ ma wulikajɔ min ko ni kulun de tun bɛ bolila maajuguw nana ka na don kulu ninnu kɔnɔna la k'u donnen kulu kɔnɔna la sa min ye u ka tagabolow bɛɛ lajɛlen sa ko kulu in ko balo caman de tun bɛ kulu in kɔnɔ min ni a bɛ ɲɛsin Tɔnbɔkutukaw yɛrɛ ma koyi awɔ ko min ye balo minnu ni u bɛ talikɛla malo bɔrɔw la ka talikɛla sukaro bɔrɔw la ka talikɛla ɲɔ bɔrɔw la ko maajuguw ko u nana k'u ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ min ye kulunbolila ninnu na ko o tagabolo kelen in kɔnɔ kulunbolilan dɔw bɛ yen sa olu y'u ka dusumakasi yira a ko kɔnɔna la ko o de ma bɛn u ma hali dɔɔni ko kilomɛtiri 70 yanni u bɛ se Gourmara Rouge kɔnɔna la sa ko u ye taajuguw ka o mɛnɛ min ye maaw la sa maa minnu ni olu tun bɛ kulunboli ninnu hakilina kɔnɔna la a yɛrɛ kɛra sababu ye sa maa dɔw ko olu ka bɔnɛ u ni na o hakilina min ni o kɛra sa gafe ka ɲɛfɔli la ko don wagati ni wagati k'u tun ye sɔmili kɛ k'a ye k'a fɔ ko min ye maajuguw ye ko u ka baaraw yɛlɛmara baara minnu ni u k'u b'a kɛ gerew sanfɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔ baara minnu n'u tun b'a kɛ cɛncɛnkuluw sanfɛ k'an bi don min na i ko bi ko a bɛna fɔ ko u kun ɲɛsin bɛ min ye sira min ni o bɛ tɛmɛ ni Tɔnbɔkutu ye ka na se Gawo mara kɔnɔna la fo ka na se an ka jamana worodugu yanfanw fɛ bari ji sira fɛ ni o ye kulunbolilanw olu ni batonbolilanw ye o de kama sa u ko k'u bɛ wele bila camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma k'u kana ɲina cogo si la min ye ji sanfɛmaw kɔ olu ka lakanaliko hakilina la ko hali n'i y'a jateminɛ kɛ ko sira min n'o bɛ bɔ Mɔti ka na se Tɔnbɔkutu fo ka na don Gawo mara kɔnɔna la ko don tɛmɛnlenw na ko maajugu dɔw tun ye wulikajɔ dɔw fana sabati kulunbolilanw ɲɛ o ko kɔnɔna la bari a dɔnni kama k'u ye kibaruyaw sɔrɔ o kibaruya kɔnɔna la sa min ye kuluntigiw ye olu y'a ŋaniya k'a fɔ k'u k'u ka kulunw jɔ k'o kama min ye maajugu ninnu ye u ka baaraw ma se ka kɛ bari nin baara min ni a kɛlen filɛ nin ye nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ sa ko a bɛ maa bila ka jɔrɔ kosɛbɛ k'i miiri yala maajugu u ka tagabolo ko o ma yɛlɛma de wa o de kama min ye gafe ye a yɛrɛ kɛmɛ ka gɔri turu a kan ko wele de bɛ bilale camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma u kana ɲina ji sanfɛmaw kɔ ni gere sanfɛla ni o dɛsɛn bɛ an bɛ don min na i ko bi maajugu n'u b'a ka boli k'u senfa biribiri ka gere sanfɛlaw bila k'u ma taa dɛ ayi i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na Soir de Bamako ka bi bɔli don ko u ɲɛsin bɛ min ye ji sanfɛla ma k'a yɛrɛ kɛra sababu ye sa maa damadamaw bɛ yen ka olu bɔnɛ u ni na u ka kulunboli o hakilina kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ ale ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ an da tun bɛ min ye maajuguw ka wulikajɔ min na halisa a kɛmɛ ka gɔri turu a kan bari yɔrɔ wɛrɛ koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maajuguw ye k'a bɛna fɔ ko an ka finitigiw ye dankari u la min ye sigida min n'a bɛ wele ko Aigel Hawk ko o baaraw sabatira sira jumɛnw fɛ i n'a fɔ min ye Soir de Bamako ye u b'a fɔ la cogo min k'u bɛ maaw hakili jigin ko ŋaniya min ni o tan bɛ mission
multidimensionnel fɛ ni o ye MINUSMA ye ko olu ka tagabolo kɔnɔna la sa a fɔra ko u ka sigiyɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u kan ka olu dɔn min ye Mali finitigiw ma ko o baara minnu ni olu bɛ sen na n'o ye MINUSMA ale ka retrait ka fini sigiyɔrɔ ka o di an ka finitigiw ma k'a bɛna fɔ ko gɛlɛya yera o ko de kɔnɔna la koyi a ye gɛlɛya hɔku fanfɛla la ko k'a sababuya kɛ min ye an ka finitigiw ye i n'a fɔ laseli b'a fɔla cogoya min na ko ka kɛɲɛ ni finitigiw yɛrɛ ka jɛkulu min n'o bɛ laseli kɛ n'o ye DIRPA ye olu ka communiqué dɔ kɔnɔ k'u y'a yira k'a fɔ ko yanni Mali finitigiw bɛ se o sira ninnu kan yen nɔ ka taa kan ninnu minɛ min ye MINUSMA maaw ye ko olu kɔ kɛ bɔ ye ka kan lankolon to ko o de kɛra sababu ye sa min ye maajuguw ye Aigel Hawk kɔnɔna la yen nɔ ko olu nana ka n'u daga min ye kan kɔnɔna la ko an ka finitigiw olu bɛ se kan kɔnɔ waati min ko o y'a sɔrɔ min ye maajuguw ye u sigira kan kɔnɔ ka ban ko nin baara in ko a kɛra tarata tɛmɛlen octobre kalo o tile 24 o de kama sa ko min ye muguci o muguci ko o nana bɔ ko kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ ko kan min ni o bɛ ANEFIS Tesaliti fanfɛla la ko kana se min ye Aigel Hawk fanfɛla ma k'a k'u yirala k'a fɔ ko Mali finitigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka état major général ko olu ko ye laseli kɛ k'a fɔ ko Mali finitigiw ma se o kɛnɛ kɔnɔ fɔlɔ n'u sera kɛnɛ ninnu kɔnɔna la waati min de kan ka segin Mali finitigiw ma ko bari ko balalen ko o bɛ ko sudalen sa ko balalen belebeleba o kɛra a kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ MINUSMA maaw ko a bɛna fɔ ko u ma sɔn cogo si la ka kɔnɔli kɛ an ka finitigiw olu ka se kɛnɛ kɔnɔna la ko olu kɔ kɛ bɔ ye ko MINUSMA maaw ka jɛkulu min ni o tun bɛ Tchadiens ko fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ko u y'u kɔ kɛ bɔ ye ka bɔ kan ninnu kɔnɔna la k'a sɔrɔ kan ninnu ma occupé Mali finitigiw fɛ o wulikajɔ min ni o kɛra ko Mali finitigiw sera yen tuma min na sa ko y'a sɔrɔ maajuguw ko olu y'u sigi sigiyɔrɔ ninnu na k'a kɛra gɛlɛya belebeleba ye k'a sababuya kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o nana bɔ a ko kɔnɔna la fagaliw nana y'a la ko bari an bɛ don min na i ko bi ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi a ko fɛ ko k'a sababuya kɛ ko kan in a bɛna fɔ ko a seginna i n'a fɔ gafe y'a fɔ cogoya min na an ka finitigiw ma an ka finitigiw u ka se kɔnɔ ko bari a ma kɛ gɛlɛya kɔ fasiri an y'a bɔ min ye soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ kɛ an b'a ɲɛsin min ye Challenger ma Challenger ale da bɛ waleya la a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mamadu Jarasuba CNT hokumu kɔnɔna la k'a bɛna fɔ ko ale ye baara bila koyi awɔ maa caman k'u sɔmin bɛ nin waleya in kɔnɔna la sa ko waleya jumɛn don ko min ye Mali kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ gafe yɛrɛ kɛn bɛ k'a fɔ cogoya min na k'u b'a fɔ de ko tare tare k'a sababuya kɛ ko maa ka bɔ i jɔyɔrɔ la i yɛrɛ ye ko o man ca Mali kɔnɔna la ko u ka ɲɛfɔli la u ka bi bɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen n'o ye Mamadu Jarasuba ye CNT hokumu kɔnɔna la sa ko min ye jamanakuntigi kɔrɔlen Ibrahim Boubacar Keita RPM o ka parti ko o maa don ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ale tɔgɔ de nana ye waleya dɔw kɔnɔna la waleya minnu ni a yirala k'a fɔ ko ani Isaka Sidibe ni o ye secrétaire général ye CNT kɔnɔ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko u ye wulikajɔ dɔw sabati fo ka na se Modibo Sidibe ma ko o baara minnu ni u y'olu sabati ka na se min ye Mamutu Ture ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bavier ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa o ɲangili waleya minnu ni o bɛ sariya tigilamɔgɔw bolo an bɛ don min na i ko bi ko o de kama min ye Mamadu Jarasuba ye sa ko ale y'a ŋaniya a yɛrɛ kan koyi awɔ ko kabini octobre kalo o tile 23 san 2023 ko a ye a ka démission ka o da tabali kan tabali jumɛn ko don ko conseil national de transition o ɲɛmaaba ale ka tabali sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko a tɔgɔ bɛ min ye sariya waleya minnu na sariya tigilamɔgɔw mako bɛna se ka se a ma waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bari gɔri min ni o turun bɛ i n'a fɔ gafe y'a fɔ cogoya min na ko mun kɛra ko balalen u la a ko kɔnɔna la sa yanni sariya tigilamɔgɔw yɛrɛ bɛna se a ma min ye tagabolo bɛɛ lajɛlen ka sababu kɛ a bɛna fɔ wasaden bulon maa don an bɛ don min na i ko bi n'o bɛ wele ko immunité parlementaire o min ni o b'a kan ko a bɛna fɔ jamana ma o bɔ a kan fɔlɔ bari ale yɛrɛ ye o ta ka bɔ a yɛrɛ kan ko k'a sababuya kɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko a ka baaraw tagabolo kɔnɔna la a bɛna i yɛrɛ bila sariya tigilamɔgɔw ka disposition bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa a tɔgɔ bɛ yuruku ko minnu na a tɔgɔ bɛ ko minnu na ni o tɛ ko basigilen a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakodɔn cogoya minnu na a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ cogo min o de kama min ye Challenger ye u ko ka gɔri turu a kan
awɔ ko a b'i n'a fɔ ko min ye don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko u tun da sera a ma min ye madame Buware Fili Sisoko n'o tun ye minisiri kɔrɔlen économie ani finance kɔnɔna la ko o ka waleyaw minnu kɔnɔna la sa n'o tun ye a yɛrɛ bila min ye sariya bolo kan k'a donni kama maa caman bɛ yen minnu ko tare ko nin kun y'a fɔlɔ ye k'a b'i n'a fɔ min ye Mamadu Jarasuba ye ko a bɛ ka taama min ye Fili Buware o sennɔ na ko ye ko k'a sababuya kɛ a fana ye nin waleya min n'a y'a boloda gafe ka ɲɛfɔli la sa ko maa kan k'a fɔ hali ni sariya tigilamɔgɔw olu ka baara ma se a dan na fɔlɔ ko maa kan k'a fɔ ko tare ka ɲɛsin min ye nin maa kofɔlen in ma n'o ye Mamadu Jarasuba ye ko k'a sababuya kɛ maa caman tun bɛ yen nɔ olu tun bɛ ɲininkali la k'a fɔ ko immunité parlementaire mun b'a kan yala o tɛna sariya tigilamɔgɔw bali ka se ka ale wele bɔgɔ jɛnini kama bari ko ni a yɛrɛ dan bɛ a la k'a fɔ baara yaasa o bɛ se ka tɛnkun baara yaasa o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ k'a fɔ ko ale bɛ min ye a ka fini ka o sɛmɛ ni o ye immunité parlementaire in ye k'o sɛmɛ k'a yɛrɛ bila sariya tagabolo kan i n'a fɔ challenger bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko o ye waleya de ye waleya min ni o kan ka fɔ ko wa a nɔrɔbila don nataw kɔnɔna la sa ko o bɛna di min ye CNT kɔnɔna la nin fasiri an y'a bɔ min ye challenger kɔnɔna la ale ka bi bɔli aw bonya b'a la e ko kansiri bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'o sɔrɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen sa ni ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔna la ni gafe minnu bɔra ka olu di aw bɛɛ lajɛlen ma awɔ an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen na kunnafoni latika kama a ye to sɔgɔlen aw ka tele mandi la an bɛ yan aw kama wasalam. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.